Miɲankakɛ bɛ fayida duman di an ma. Alhamdulillah. Baro Kolontigi Kulubali, ni e ko fayida, miɲankakɛ b'o di aw ma kɛ fayida kɔni. Miɲankakɛ kunkolo falen de don fayida la. O bamananya dɔnni yɛrɛ ye fɛn dɔ de ye. Adamaden, a kɛra komi maaw ka jateminɛ fanga de ka kan ka bonya dɔnniko fan fɛ. N'o tɛ, maa min bɛ se k'i sigi ka i mago ɲɛ dɔnni d'i ma nin di cogo la, papiye tɛ a bolo k'a b'a kalan, fo o bɛɛ de maralen don a tigilamaa kunkolo la. Baro Kolontigi Kulubali, i kɔni b'a dɔn ko o ye kabako de ye dɛ. N balimamuso, i sigilen tɛ nin ye k'a fɔ ko i cɛ ko a kɛlen bɛ ka i kamana gan, k'i ma minɛ cogo dɔn a la wa? Minɛ cogo bɛ cɛ in na, minɛ cogo baden de bɛ cɛ in na. Wala i sigilen bɛ ko i muso kɛlen bɛ ka i kamana gan, k'i ma minɛ cogo dɔn a la, ko a bɛna kolo i bolo cogo o cogo, k'i ma se ka o dɔn. Allahu akibaru, Allahu akibaru. Baro Kolontigi Kulubali, miɲankakɛ ma deli ka nin d'i ma fɔlɔ, mais diɲɛmaa bɛna nin lamɛn bi, u b'u ta, u b'u mago ɲɛ n'a ye. Hali ni muso balen b'i la sisan, nin kɛ wula na. Ni cɛ fana balen b'i la, Ala kama, n balimamuso, n balimakɛ, nin kɛ wulada in na. Baro Kolontigi Kulubali, a tigilamaa bɛna mun de kɛ? A bɛ situlu kun saba de ɲini sugu la. Mais a nana ni situlu kun saba min ye waati min na, Baro Kolontigi Kulubali, o tuma na a bɛ situlu kun saba in, a b'a kɛ a ka munitulu bara kɔnɔ. A bɛna dɔnkili jumɛn d'a la? A b'a fɔ: tu bisimila, tu bisimila, tu bisimila. Muso a tigi ye a ka saya bana ye, a ma se ka sigi, a ma se ka jɔ. Ni karisa ma ni karisa ye, a kana se ka sigi, a kana se ka jɔ. Ne ko a la, ne ko a kira, tu bisimila, tu bisimila, tu bisimila. Musokɔrɔnin a tigi ye a ka saya bana ye, a ma se ka sigi, a ma se ka jɔ. Ni karisa ma ne karisa ye, a kana se ka sigi, a kana se ka jɔ. Ne ko a la, ne ko a kira. Allahu akibaru. E ka nin fɔ tulu ɲɛ k'a lamaga kosɛbɛ. Baro Kolontigi Kulubali, n'i ye nin mɔ mɔgɔ o mɔgɔ kɔni tɔgɔ la, n'a ɲɛ dar'i ka sigi banna, jɔli banna, dali banna, walahi, n'a tigilama ma e kɔni ye toujours, a dusukun tɛ se ka lafiya. Baro, nin ye wulibali ye dɛ. N balimamuso, i sigilen bɛ k'i bolo da i da kɔrɔ k'i den balen bɛ tagamali ma. N'i ye ne lamɛn, a na tagama, i b'a fɔ ko kabako don. Sisan a bɛ k'i ɲɛna komi i den ye suya k'i la. A ma suya k'i la. N'i y'a f'i ye cogo min na, i ye o de kɛ. O bɛ kɛ cogo di? Balimamuso, e k'a kɛ Ala kama, i k'a lajɛ, n'u ye sɛ faga, i ka sɛ sen folo bɔ bani. Sɛ sen, i b'a folo de bɔ. Baro Kolontigi Kulubali, n'i ye a folo bɔ, i k'i gɛlɛya, i k'o susu k'o kɛ mugu ye. E t'o kɛ tulu la wa? I bɛ mun n'a ye bani? N'i y'a mun n'a, hali n'a kɛlen bɛ ka san 10 k'i bolo k'a tɛ ka sɔn ka tagama, n'i y'a mun n'a ye, bilahi, i bɛ taa tile damadɔ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ, e yɛrɛ b'o den kelen gɛn sendɛgɛ la ka dɛsɛ. Nin ye wulibali ye dɛ. Baro Kolontigi Kulubali, ni an tɛmɛna ka bɔ o yɔrɔ la, yanni lahara kaburuden kɔnɔna cɛ, i kana dɔrɔmɛ kelen ta ka don fini na mɔgɔ fɛ. Ne ko n k'aw ka sa folo ɲini ni aw hakili b'a la. N'i ye sa folo sɔrɔ k'a sisi, Baro Kolontigi Kulubali, n'i bɛ to k'a kɛ koliji la, Ala kɔni ta kɔfɛ, walahi, nin ye wulibali ye dɛ. Donfini kɔni, e b'o sɔrɔ ɲɛjugu ni ɲɛɲuman. Baro, ka diɲɛ sutura birifini ta ka da e kan yanni kaburu kɔnɔna cɛ, e kana don i maloko la. Baro, ne bɛna a ta k'a di aw ma, aw ka mago ɲɛ n'a ye. Ala ta kɔfɛ kɔni, n'i y'a kɛ, wulibali don fana, walahi. Peut-être i tɛ dɔnni na, n'i t'a dɔn, i b'i sen de bɔ a la. Peut-être ko kuma kɔni, o y'a kaloma yɔrɔ de ye. Baro Kolontigi Kulubali, o tigi de bɛna kaba ɲini anw fɛ Miɲankala, an b'a fɔ ko maɲɔ, k'a sɔrɔ fara bɛ a sanfɛ. I b'a fara de wɔrɔ, k'a fara wɔrɔ fo ka taa se fara min dalen bɛ a kisɛ sanfɛ, o y'a sutura o sutura fini ye. Baro Kolontigi Kulubali, o tigilamaa de b'i jija k'o o faranin bɔ dɔrɔn, i b'o sisi, fara min dalen bɛ kisɛ sanfɛ. N'i y'o sisi, i bɛna basimala sura kelen sɛbɛn. O tuma na, i bɛ sɔrɔ ka adama sigi a magandugu la, a so 16. O magandugu, o ye jumɛn ye? Seegin sanfɛ, naani duguma, naani wɛrɛ o dugu. O adama, o fana bɛ ci cogo di? Kelen, fila, fila, fila. I b'o nasi bɔ, i bɛ nin nasi fila kɛ ɲɔgɔn na ka fɛn in mugu k'a la. Baro, parfum min ka di ye, e ka to k'a mun bani. N'i bɛ to ka nin mun, yanni diɲɛ wuli kɔni cɛ, n'i mago bɛ diɲɛ sutura kɔni na, Ala b'o ta k'o ci i tɛgɛ dɛ. N'i mago bɛ diɲɛ sutura la, nin de ye a wulibali wulibali ye. Diɲɛ sutura kɔni, nin y'a wulibali ye dɛ. A ye hakili to nin na, nin ka kɛnɛ kosɛbɛ, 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 kosɛbɛ. Balimamuso, i sigilen bɛ i ka so ka bolo dɔ i da kɔrɔ ko kunbiriba dimi kɛlen bɛ k'i sɛgɛn. Ne delila k'a fɔ, ne bɛ tila ka segin a kan. A ye n lamɛn. O bɛ kɛ cogo di? Ne ko aw ma, i bɛ saɲɔto de tobi su fɛ. Saɲɔto, n'i y'a tobi, i b'a to yen fo dugu ka jɛ, ou bien n'aw y'a dun ka ban, a dunnen kɔrɔlen, i b'a kɔrɔlen de mara fo dugu ka jɛ. Ni dugu jɛra, Kilisi foyi t'a la, to k'a mɔ i kunbere la. Kunbere dadimi san 500, a b'a wuli ka bɔ i la dɛ. Ni hakili kɔni to a la, nin ka kɛnɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Ni mun kɔni sera ka nin ta ka nin labaara ye, alihamudulila. N'i y'a kɛ ka dugawu dalen don nin sanfɛ ko Alahu ka barika don a la, a tigilamaa kelen kelen bɛɛ lajɛlen bolo. Baro Kolontigi Kulubali, ni an tɛmɛna ka bɔ o yɔrɔ la, maa mun bɛ yen ko e fari de bɛ mugu, e kɔrɔla, e dun b'a fɛ tuma bɛɛ e ni kolo kɛnɛya ka ye ɲɔgɔn na, baro o tɛ ko gɛlɛnmanba ye. O tigilamaa, o k'a gɛlɛya cogo bɛɛ la, ni o sera ka nkunjɛ kelen kelen de, an ka nkunjɛ kelen kelen a susu, i k'a mugu tɛntɛn, i k'a kɛ susuli laban, i ka to k'i fari mun n'a ye. Baro, maaw b'a fɔ ko est ce que ko aa ko ninnu ka cɛkɔrɔba, ko est ce que k'a don tɛ furakisɛ ta la, ko a ka kɛnɛ sisan dɛ. A ma don furakisɛ tali la, a ye ɲɛ ka kumaw de mɛn quoi k'a utiliser. Ni kɔni bɛ nin kɛ, walahi, ni mago bɛ kɛnɛya la, ale kɔni bɛ o lase mɔgɔ ma. Nin ka fisa kosɛbɛ. Ni min sera k'a ta k'a labaara, alihamudulila, ko Ala ka barika don a la, a tigilamaa kelen kelen bɛɛ lajɛlen bolo, masha Allah. Baro, ni an tɛmɛna ka bɔ yen, kulusijalatigiw fana bɛ kan ka si ka kule, u bɛ tilen ka kule. Ne ko ma, n k'u ka hakili to fɛn dɔ de la. Ngunjɛ dili, ngunjɛ dili, ngunjɛ kelen kelen a dili, n k'i k'a dili bɔ. N'i ye ngunjɛ dili sɔrɔ, walahi, i jija i k'a bɔ, i ka tomi dili ɲini, i ka ndiriki dili ɲini, i k'a fila fara ɲɔgɔn kan daga kɔnɔ. N'i y'o fara ɲɔgɔn kan, i jija i ka u ka fɛngɛnin ɲini, i k'o k'a la, u ka a tɔgɔ yɛrɛ, ɲɛmɛkubara, i k'o ɲini, i k'o k'a la. N'i y'o ɲini k'o k'a la, baro Kolontigi Kulubali, n'i bɛ to ka nin dɔɔni dɔɔni min verre huit la tile o tile, verre huit ɲɛ kelen ou bien ɲɛ fila, Alahu akibaru, a bɛ bɔ e da ko a ma bɛn. I bɛna dɔn ko ja ko dɛmɛbaga wɛrɛ bɛ nin ko in na, mun ni ko wɛrɛ tɛ kelen ye. Ne balimamuso ou bien n balimakɛ, i ni mɔgɔ de bɛ ɲɔgɔn fɛ, ou bien i b'a fɛ k'i denw furancɛ janya, ka i denw furancɛ janya ɲɔgɔn na, dɔ mana sɔrɔ dɔrɔn, yanni maaw k'u kɔ minnu, a ka taa sɔrɔ gɛrɛsɛgɛ wɛrɛ b'a la, pour que ko e kisi o tɔɔrɔ ma. Ne balimakɛ, n balimamuso, i bɛ mun kɛ? Nemurukumuni ɲini dɔrɔn. Maa o maa bɛ yen k'i bɛ nemurukumuni susa i yɛrɛ fɛ ka kafoɲɔgɔnya kɛ, i b'a kɛ i ni muso min cɛ, yanni kaburu kɔnɔna cɛ, den tɛ tɛmɛ i n'o cɛ fiyewu. Ça jamais, den tɛ tɛmɛ i n'o cɛ yanni saya cɛ, walahi. O tuma ni i dun ma se ka o kɛ dun, i bɛ gari juru de ɲini. N'i ye gari juru sɔrɔ, an ka bamanan gari kelen kelen, o tuma i bɛna dɔnkili jumɛn da la? I b'a fɔ tu bisimila, tu bisimila, tu bisimila, yiri feerela, yiri ma den, ne karisa ka feere, ne karisa kana den, ne ko ala, ne ko a kira. I b'a kuru, i bɛ tila ka segin a kan: tu bisimila, tu bisimila, tu bisimila, yiri feerela, yiri ma den, ne karisa ka feere, ne karisa kana den, ne ko ala, ne ko a kira. O tuma i b'o kɛ tako ye kuru naani, o kɛ bagan ye, i k'o siri i cɛ la. Tant que n'i kɔni ma nin fɔ, ni den tɛ bana minɛ i kɔ la pewu, ka jamais, kɛcogo foyi t'a la. Ni mun sera k'a ta k'a labaara, alihamudulila. N'i y'a kɛ ko Alahu ka barika don a la, a tigilamaa kelen kelen bɛɛ lajɛlen bolo, masha Allah. Baro Kolontigi Kulubali, ka tila k'a yira Bamakɔ cɛ a n'a muso bɛɛ la, n ko ni pɔnpɔnpogolo b'i ka du kɛnɛ na, n k'i k'a kɛ Ala tala kama, i k'a tigɛ ka bɔ yen. A bɛ maa ka du ci. Ni nin b'i bolo i ka du kɛnɛ na, bilahi, i ka du tɛ se ka basigi. A bɛ maa ka du ci. A ye hakili to nin na dɛ. Nin bɛ maa o maa ka du kɔnɔ, i ka du jalen, a jalenba, a bɛ bala ka yɛrɛkɛ, duden bɛ bala ka yɛrɛkɛ ten, ale de b'a lase mɔgɔ ma. A ye hakili to nin na. Nin kɔni, ale kɔni, tiɲɛ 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 la, ale bɛ maa ka du ci. Ninnu sera k'a lamɛn k'a labaara, alihamudulila. N'i y'a kɛ ko Ala ka barika don a la, a tigilamaa kelen kelen bolo. N balimamuso, i ko ko kɔnɔdimi jugu de kɛlen bɛ k'i sɛgɛn, ji ɲini dɔrɔn. N'i ye ji sɔrɔ, ji suma, tasuma kami kelen kelen, i bɛ tasuma kisɛ kelen kelen de ta, i b'a bila ji suma na. N'i y'a bila ji la dɔrɔn, a ji ta, i k'a min. Kɔnɔdimi kana da kɔnɔdimi ma, a juguyara cogo cogo, n'i ye nin min dɔrɔn, o kɔnɔdimi kelen kɔni, o bɛ ban yɔrɔnin kelen. Ne balimamuso, e ko ko laada de bɛ e la, ko laada ko a tɛ ka tigɛ. Laada tɛ se ka ban tigɛli ma o, hali ni somaw ka bolo nɔ don ou bien morijuguw ka bolo nɔ don. Ne ma deli k'o fɔ aw ɲɛna wa? N ko tigakisɛ, tigakisɛ kelen kelen, i b'a daji de k'a ɲigin. N'a ɲigira, ni dugu jɛra, jalankɔgɔ dɔɔni k'a la, i k'a kɛ bɔlini ɲɛ tilancɛ la, i k'a min. N'i ye minko fila ni saba sɔrɔ a la, laada bɛ taa magan, e tɛ bɔ a taali kalama. Wulibali bɛ yen, a ye hakili to nin na. Bon, o tiga kelen kelen in dɛ, tigɛ fara kelen kelen, i b'o fana susu k'o mugu tɛntɛn k'o lamara i kɛrɛfɛ. N balimakɛ, n balimamuso, yegendu a juguyara e la cogo o cogo, a mugu dɔɔni kɛ seri la. Yegendu, hali dabali yegendu don, bilahi, n'i y'a dɔɔni kɛ seri la k'a min, yegendu a b'a yɛrɛ ɲini. A ye hakili to nin na dɛ. Ni mun sera ka nin ta ka nin labaara, alhamdulillah. N'i y'a kɛ ko Ala ka barika don a la. Bon, o kɔnɔdimi kelen in mun filɛ nin ye, an ka juguni, juguni kelen kelen, i bɛ juguni kuturu ɲini k'a sisi. N'i y'a sisi, Ala kama, n balimakɛ, n balimamuso, dutigi, nin ka ɲi aw bɛɛ kɔrɔ. N'i ye duguni sɔrɔ, a kulukutu, a fagalen, i b'a kulukutu de faga ka sɔrɔ k'a sisi. N'i y'a sisi waati min na, o tuma na i b'i gɛlɛya cogo bɛɛ lajɛlen na, a sisilen dɛ, a mara. Maa min ko n kɔnɔ bɛ n dimi, dɔɔnin kɛ feere la ka d'a ma, yɔrɔ kelen a kɔnɔ bɛ suma. Ni a y'a sɔrɔ i denmuso bɛ cɛlasigi fana na, walima i denkɛ muso de bɛna d'a ma, a si an ba kelen don, i dun b'a dɔn k'a bɛ sugunɛ kɛ dilan kan, o sugunɛ kelen kelen ka sin k'a ban yɔrɔnin kelen yanni kaburu kɔnɔna cɛ, a tigilamaa tɛ sugunɛ kɛ bilen fiyewu. Ale dumuni kelen fana b'a kɛ. A bɛ kɛ cogo di? I b'a tobi. N'i y'a tobi, maa tobitɔla tigɛ tigɛtulu, a b'a fɔ cogo ko tigɛtulu, tigɛtulu u tɛ k'a la, jaba tɛ k'a la, mais ni olu fila tɛ, fɛn bɛɛ bɛ k'a la. A tobilen kɔ k'a mɔ waati min na, ka n'a a naji caya k'a dan tɛmɛ, a tigilamaa de b'a ta k'a sigi a yɛrɛ kun. N'a y'a ta k'a sigi a kun, o tuma na a b'a to a kun ka to ka tɛgɛ kɛ k'a sogo nin ta k'a minɛn to a kun, k'a dun dɔɔni dɔɔni, k'a dun dɔɔni dɔɔni, ka sɔrɔ k'a jigin k'a naji min. E Ala, n'i ye nin kɛ, hali n'a tigilamaa bɛ sugunɛ kɛ dilan kan san 20, i ye miliyɔn don a da fɛ, a ma se k'a dabila. N'i ye nin kɛ, bilahi le, n'i kɔni ye nin kɛ maa o maa la sugunɛkɛ kɔni kama, yɔrɔnin kelen, yanni saya cɛ, a tigilamaa kɔni a tɛ sugunɛ kɛ dilan kɔni kan bilen fiyewu. A ye hakili to a la. Ni mun sera ka u ta k'u labaara, alihamudulilayi, ko Alahu taala ka barika don a la, a tigilamaa kelen kelen bɛɛ lajɛlen bolo, masha Allah.